أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توبا مصر با جروب مغو أمبي بلا جلنفو karamogo ani lamel kelaw biro mogo abe transférer kata groupe wara menon sanfé ambe bela jelen fo ka do ke awye ka do ni awfe amba ni Allah subhanahu wa ta'ala fe ala kan kuna ji ala kan be sabama ala kan kishi kantanga ala kan kuna ji ya rabbi ala kan nyina mo ya no ya anya ya rabbi ay wa sayere ko fala fana ta ala kan no ya nyi ya rabbi alaka herake annawi amisra fenfenye jeni lahara alaka ankisi ama fenfe kad anye nanga hera bala alaka di amma jiyata ani laharata Allahumma amin kashini kana di amma nanga bambato alako hina ya rabbi aywa degume mo ka alaka degu nguli awa ni lafiya rabbi minka alaka lafiya njidi ya rabbi bijahi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam har sambe al muqaddima al iziya kono babu laba wa faslu damarobe akono faslu nunu obe kuma mawdu kelente ya juguñ ma minu be dina kono ani fenobe olu harmele ndo bo abeka kuma ulleka kuma ne faslu kuray ambulo bi foliu ani kore insha Allah afamba be foli de ka foli kecugo naam فصل نفرنفانسي الابتداء دامنلي بالسلام نفولي سلام بلاي سنة وي سنة دي وي سنة ni aw mugofla yenyogoni mugofolo min be foli damne wي sunna waradduhu salamun segni fardu kifayatin wي farda kifayah nabi fuma ko wasaka farda kifaya jumaye komi farda yeflay fardu ayni be fardu kifaya be fardu ayni o mimbe wajibiya be ka kelenkele min ye wajibi fo be de kake ka fo karsa yake awa obene wasa o tala komi farda silu o farda ayni karsa sile jone kanta tu otenya sun o farda kifaya farda ayni ona nyogno bo farda kifaya o mi wajibi do anyinno do islamé o fi akake me ka fo jako ya fo karsa de kake ay ni mo sorla kake do rabana ya ni mo sorla kake aywa o be abraji soro ajunubu te sebe awtola ka fo aw make me ni bela jelen ya ka toy ka soro aw dumba kalama be ay ka toy kuma bela jelen me junubu soro bo o fana misalaw be comme shuselu na nyona ani kata ni mo fatura ka ko ka sela ka kata do o farda kifaya de anyinne be islamé o fe ni islamé do fatura ninun ka kala ni baya fille ka toy abbe junubu soro minu ya do yu bangake be junubu soro me ni mo soro la ka kedro abana ala te minu ma ke ala to linga ko munde kam ka ma ke o farda kifaya bo salamu la segni bete man ni moy awfo misalela aw jamado doka aw assalamu alaikum okuma salamu anyine be aw bela jilen fe wajibi la aka salamu sikaka me farda kifaya diro ni mo soro la ka fa wa alaikum salam har na soro mo kemedo mo kelima na soro la ka fa wa alaikum salam donc o ye farda di okuma abina ka bo farda ya bina ka bo aw toka na okuma ka damine o ye sunna ka la segi o ye farda mais ni ladala min dono fiqo la farda de baraji ka bokati me sunnaka min ye farda ire iko kewre baraji ka bokati me sunnaka mais salamun blala ni sunna de baraji ka bokati me farda ka mo min be salamun damine e sunnake ka segi o ye wajibi mais min ba damine o ka baraji ka bokati min ba jabi
parce que min mana salamu bila daminɛ o b'a ka fɔ vraiment karisa i ka ko ka bon ne bolo ya donc ko caman bɛ a kɔnɔ kuma min mana daminɛ ale de ka fisa ale de baraji ka bon ka tɛmɛ min b'a segin kuma yan nɔ nin sunna in ale baraji ka bon ka tɛmɛ farida kan o kuma tuguni wa idha huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha ala ko kuranɛ la ni u ye aw fo o kuma aw ka foli la segin ni fɛn ye min ka fisa ka tɛmɛ u ta in kan ni mɔgɔ y'i fo i ka dɔ fɔ a tigi ye foli jaabi la min ka ɲi ka tɛmɛ a ta in kan walima a dɔgɔman kɔni a ye min fɔ i ko ɲɔgɔnna fɔ a ma o kɔrɔ jumɛn ye o kuma ni mɔgɔ ko assalamu alaikum i b'a fɔ wa alaikum salamu wa rahmatullah walima i bɛ se ka wa barakatu fara kan n'a ko assalamu alaikum wa rahmatullahi i ka dɔ fara kan i b'a fɔ wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatu n'a ko a y'a bɛɛ lajɛlen fɔ k'a dafa o kuma i fana b'a bɛɛ fɔ k'a dafa awa mais ale ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu e k'a fɔ wa alaikum salam i ma se a ta i ma mana kɛ cogo cogo i ka tɛmɛ a kan walima a ye min fɔ i ma i k'o ɲɔgɔnna fɔ a ma mais Zeyna dɔ ko e ma assalamu alaikum e ko an ba i ma ta i ɲɔgɔnna segin dɛ i ma ta i ɲɔgɔnna segin assalamu alaikum an ba o jaabi tɛ o ye i y'a jaabi kɔni mais i ma a ta i ɲɔgɔnna segin a ma ma ye min fɔ i ma i b'o ɲɔgɔnna fɔ a ma ani tuguni mɔgɔw bɛ ko dɔ kɛ ni u b'a kɛ kulon sira de fɛ mais diinɛ ko dɔ bɛ yen kulon bɛ t'o la dɛ ni mɔgɔ ko assalamu alaikum ka aw to dumuni na k'a fɔ wa alaikum ta'am nin man kan dɛ nin man kan a fɔ wa alaikum salamu bisimila n'an ka dumuni kɛ mais k'a fɔ wa alaikum ta'am o man kan parce que n'i ye salamun kɔrɔ lajɛ salamun kɔrɔ fɛn caman bɛ a kɔnɔ dɛ n'i ko mɔgɔ ma assalamu alaikum i ye hɛrɛ bɛɛ fɔ a ma assalamu alaikum kisi bɛ aw kan fɛn caman de bɛ a kɔnɔ n'i ko i balima silamɛ ma kisi b'i kan ala yɛrɛ tɔgɔ de ye assalam o kuma kɔrɔ de ye n ka tɔɔrɔ tɛ si i ma i y'a faamu n ka tɔɔrɔ foyi tɛ si i ma a kɔrɔ bɛ se ka kɛ dugawu fana yɛlɛ ala ma ni kisi o bɛɛ bɛ se ka don a kɔnɔ k'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'a kisi o kuma mɔgɔ min ye o fɔ e ma e k'o tigila mɔgɔ ma wa alaikum ta'am walima i ko an ba i ma taa ɲɔgɔn segin a ma dɛ o man kan ma an kan hakili tɛ o la bon dɔw fana b'a fɔ k'u bɛ salamu sabute ko arabu de ta ye ko an ka foli awa an kana an ka foli bila a kama bon an bɛ se k'a fɔ an ka foli ninnu baasi tɛ a la ani su ani tile aw ni sɔgɔma baasi tɛ a la nka i k'a dɔn k'a fɔ ka na salamu kɔni o ye ala kɔni tɔgɔ ye ma har n'a danno ma o bɛ wasa assalamu alaikum kisi bɛ aw kan fɛn caman de bɛ a kɔnɔ an ta ninnu kɔni an m'a fɔ baasi bɛ a la nka a tɛ salamu alaikum bɔ dɛ o kuma ala k'an bɛ sɔn ba ma ani tuguni dɔw b'a fɔ wa alaikum tɛmɛ assalamu alaikum u b'a fɔ wa alaikum tɛmɛ ayiwa caman b'a fɔ kulon sira de fɛ mais nin ko fasugu ninnu kana kulonkɛ kɛ ninnu na donc parce que ala yɛrɛ ko wa idha huyitum kuranɛ kolo do dɛ wa idha huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha ni mɔgɔ y'i fo i ka fɛn fɔ min ka ɲi ka tɛmɛ a ta in kan walima i k'a ta ɲɔgɔnna segin a ma o kuma n'i y'a ka salamu segin a ma n'a bɛ kulonkɛ min kɛ ana sɔrɔ ka tɛmɛ ni kulo ye naam wasifatuhu o kuma salamu yɛrɛ a bɛ kɛ cogo di a ko wasifatuhu salamun kɛ cogo an yaqula lil mubtadi'u daminɛ ba k'a fɔ assalamu alaikum kuma in min bɛ foli daminɛ e b'a fɔ assalamu alaikum aw salamun alaikum o kuma o ye arabukan ta cogo ye ina ali do ala assalamu alaikum
walima ina ali bo ala ka ke sigiri fila salamun alaikum o bela jilen bebe na yi jaybe wa rahmatullahi wa barakatuhu faraka na yi jaybe wa rahmatullahi kinin faraka bashi ke ala bo dɔw b'a fɔ ko ta'ala ko o t'a la ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ko o t'a la k'o kɛ kojuguba ye bon an b'a fɔ a tɛ so fana degere ma parce que i ala tɔgɔ fɔ i ala tanu de kuranna kolo tɛ o kuranna kolo tɛ fɛn tɛ k'a fɔ ko du'aun tawqifiyun donc ala kira kɔni tun b'a fɔ cogo min na n'i sera k'a fɔ te o de ka ɲi mais kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko n'i ye yɛlɛma de o la ko o fana ye a damako ye donc ala kira ka sunna sallallahu alaihi wasallam a kan ka defan mɔgɔ kan ka ala kira ka sunna dɛmɛ k'i hakili to a la mais n'i m'a kɛ ni hakili fana a bɛ kɛ ko wɛrɛ dɛ donc f'a ka kɛ ni hakili de fana a ka kɛ ni faamuya ye a ka kɛ ni hikima ye n'o tɛ n'i mi cogo dɔ dɔrɔn a laban bɛ kɛ ko wɛrɛ tuguni i n'a fɔ o ka ca bi kosɛbɛ kosɛbɛ an ka kow la u bɛ kow tɛmɛ dan kan u bɛ kow tɛmɛ dan kan ala ka diinɛ faamu cogo ɲuman di a ma ya rabbi o kuma wa yaqulu raddu salamun segiba b'a fɔ wa alaykumus salam wa alaykumus salam o kuma i b'a fɔ wa alaykumus salam donc kisi bɛ aw fana kan bon a kɛra mɔgɔ kelen ye wa a kɛra mɔgɔ fila ye wa a kɛra mɔgɔ saba ye wa a kɛra jama ye wa kana fɔ i b'i yɛrɛ sɛgɛn k'i bɛ damire don a la a fɔ assalamu alaikum dɔrɔn mɔgɔ kelen o mɔgɔ fila wa jama wa cɛ wa muso wa cɛ jama wa muso jama wa kana fɔ i b'i yɛrɛ sɛgɛn k'i bɛ damire don a la a fɔ dɔrɔn assalamu alaikum k'a fɔ assalamu alayka walima assalamu alayki ni muso don assalamu alaykuma assalamu alaykum har ni mi yɛrɛ sɛgɛn o la a fɔ dɔrɔn assalamu alaykum n'i ye damire ninnu don a la baasi tɛ a la mais kana fɔ i b'i yɛrɛ awa kɛlɛfi ni o bɛɛ lajɛlen aw assalamu alaykum naam donc i b'a fɔ alaykum salam walima a ko assalamu alaykum i b'o ɲɔgɔnna fɔ a ma i b'a fɔ assalamu alaykum mais fɔlɔ in de ka ɲi fɔlɔ in de ka ɲi k'a fɔ wa alaykum salam k'a kɛ o kɛcogo la o de ka fisa ka tɛmɛ a y'a fɔ i ma cogo min na assalamu alaykum i fana k'a fɔ assalamu alaykum a ka fisa ka tɛmɛ o kan wa yukrahu taqbilul yadi o bɛ bolo sumusumuli o b'o ayiwa o kuma salamun bila k'a kɛ ni ishara ye i tɛ salamu fɔ ko o kɔnnen don sharahaba y'a fɔ cogo min na donc awa daruni darura tɛ i bɛ se k'a fɔ i da la assalamu alaykum k'o to yen ka sina ka ishara kɛ ka tɛmɛ o kɔnnen don i k'a fɔ i da la k'a fɔ i da la o de ka ɲi walima i k'u fila bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a fɔ i da la i bɛ se ka kɔrɔlen fana kɛ n'i tɛgɛ ye i n'a fɔ dɔw bɛ olu b'u tɛgɛ fila bila ɲɔgɔn kɔnɔ i y'a faamu walima dɔw b'u tɛgɛ kɔrɔta n'a ni salamu farala ɲɔgɔn kan o ka ɲi mais ka da ishara kɔrɔli dɔrɔn ma i tɛ a fɔ i da la o man kan naam wa yukrahu taqbilul yadi o bɛ bolo sumusumuli ka bolo embrasser o b'o kɔniya fi salami salamun bila la ka bolo embrasser salamun bila la ko o kɔnnen don ko fɔ n'a y'a sɔrɔ ayiwa den ni fa ni ɲɔgɔn cɛ walima i n'i ka shehu i ka karamɔgɔ mɔgɔ bɛ min barika ɲini jigiya i bɛ se k'o bolo sumusumu tabarukan barika ɲini kosɔn walima den ni fa awa donc hinɛ kama ko baasi tɛ o la mais n'a bɔr'o la ko a kɔnnen don kɔrɔ n'i y'a kɛ junubu t'a la mais ayiwa parce que a ka teli ka i bɛ mɔgɔ min bolo sumusumu bon ni mi a bɛ kɛ sababu ye ka na ni takaburu ye a tigilamɔgɔ dusukun na donc a bɛ na sababu ye ka takaburu don a tigilamɔgɔ dusukun na o dun kasa bɛ fɛn fɛn na sariya b'o éviter a sababu ye o de ye wala yusallimu ko a tɛ salamu bila
ala ahli al-ahwa'i nindungo tigla moka firqa minum be walma ma fasu jamakulu nubu nindungo de nofe ka salamum bla oluka o kera groupe akera ma kilenwa o manka parce que ni o cadre ye valeur di ama be kango lu ye kuto inde bo ayre misali do dama kali mu'tazila comme mu'tazilaw be khawariju be aywa ona nyuqnaw mu'tazilaw haklina do bubolo dina la mini slame fanchaman ka tasrat kilinye awa aido ida masala dola kuma ni ala sona tawhidu babula amina kuma uluka insha Allah والروافض أني روافض مؤمن بانا صحابوك أيوة صحابة بناني والما هكذا صحابة بناني كخليفة والما سبعين كخليفة يا وما سوما فيو فو على كرا أولوت ما سيرو كوني فو على كرا كسومو bo ni aywa udafin foi note ni mama bana ala kira ka sahabawla ini ala kira te o kuma afana tabulo doy ni ala sona tawhid babula groupe nunu al firaqul islamiyya amina kuma uka o kuma sisa min dobe an fe ni na fo ahmadiyya avec ado anga jamana kono minu mun nindungo no fe ahmadiyya sembe ala onunu mbela jele kelenye onunu mbela jele kele ka dina yelema ka kinni ndugoy mana kan fo dina la ube kan na anga jamana kono unyo nyale no san kosbe bela jelen ki chukodo ko ube kan anga jamana en kono bela jelen ki chukodo ni me chukodo bi ka dina chie ma ni me chukodo bi ka dina chie ka qur'ana fasar ka kinni ndugoy bela jelen ki kolosula ani nasro shi'a minu be ala kira ka sahabo dogoya ubu neni oni nunu bela jelen me hukumu kelen kono mamma o ma nibin nindo ran no fe ka ala ka dina yela maka ki sagoy o bela jelen kodo ka qur'ana yela maka ki sagoy o bela jelen kodo ma be kangolu yekuto inde wala ala ahli lahwi ani kulon tigla moka wa mu'minu be kulona hala talabusihim o kan nyagami nyokonya watira bihi ni kulonya mu'minu ko be kulonge de siraka o wala watiri minare o wati iteme tay ka sirafe nu tala wati minako ni seka foli bilula ka la'ibi shatranji ko mi shatranji jeba ango shatranji kulonge fendodo bo aleni mi mbolendo en fait oye aywa damuy ani damu de bolendo ma me fen fe kulonge fenya bela jelembe do kono damu jela bu ka gerena ci xorobaw kiminu ngoro ube gerena ube damu jela wala mo be marasi jela ona nyugona okuma teme ti kasrafe haka chitula nu tala wati minasa ibse kufu na wala yabda'u ahla zimmati ko ate kafir layrutiku ato luddamine nyogonya bisalami ni salamu bilay ahlu zimmati jonye kafiru yesigro maflay ahlu zimmati wa ahlu alharbi ahlu alharbi we minun ko ute do islamiyala ute ka islamiye wa ute ni songa sara wa fama ahlu alharbi wa fama alharbiyun okoni olu foli tebbe kafiri flana o ahlu zimma minun ko ante do islamiya dinala mais comme ambe o kam marala ambe ni songa sara komi aywa salame be jakabo o beke ka ko nyina bo o kuma olu tayi ni songo de o be ni songo bo o fana salame o bu fana gardi
ni mɔgɔ minnu nana biu ka wajibu dɔ silamɛw k'u defa nafolo in bɔkun ye o de ye o kuma o ye ahlu zimmati ye bon ahlu zimmati bonya dɔɔni bɛ olu kan mais o bɛɛ n'a ta o ta silamɛ ni kafiri min bɛnna min ye zimiyu ye kana pere k'a fɔ parce que n'o kɛra i bɛ valeur di a ma i bɛ valeur di a ma parce que a filɛ taasira min kan ni o ye kafiriya ye taasira ɲuman tɛ kuma fa ko de dɔn na o kuma ko de k'a to ahlu zimma daminɛ bisalam ni salamu ye wa idha bada'u o kuma nu u ye salamun daminɛ o kuma radda alaihim a bɛ salamun segi u kan bi ghairi waawin n'a ma kɛ ni waaw ye kuma ni ahlu zimmiyu ko i ma assalamu alaikum i b'a fɔ alaikum a banna kana fɔ wa alaikum salamu dɛ i b'a fɔ dɔrɔn alaikum bi ghairi waawin wa parce que a bɛ se ka a dayɛlɛma k'i neni komi yahudiya minnu tun bɛ alakira tile la sallallahu alaihi wasallam n'u bɛ kira fo souvent u b'a fɔ assalamu alaikum ka assalamu u bɛ sini sigiri kasiri k'a kɛ assalamu alaikum o tuma farala kɛrulu bi kan dɔw tun b'o fɔ dɔw tun b'a fɔ assalamu alaikum samu alaikum u b'u da teliya k'a fɔ i n'a fɔ u bɛ k'a fɔ assalamu alaikum k'a sɔrɔ u bɛ k'a fɔ samu alaikum saya bi kan samu de assamu almaut o kama i b'a fɔ alaikum o kuma n'a ye min fɔ sa o ɲɔgɔnna bi fana k'a banna yahudiya dɔw nana yahudiya dɔw delila ka na alakira yɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam ayiwa o k'u nana ci la o y'a sɔrɔ aishatu bɛ alakira kɔrɔ u ye jɛ ɲini u donna u donnen u ko assalamu alaikum alakira ko alaikum mais aishatu ko wa alaikum samu wal la'natu alakira ko kuma a ɲɔgɔnna bɛ aw fana kan mais aishatu ale dimina ale ko saya bɛ aw kan ala ka danga bɛ aw kan alakira ko aishatu a kɛ dɔɔni sa aishatu a kɛ dɔɔni aishatu ko alakira ye min fɔ o ye min mɛn wa n k'u ye nin de fɔ alakira ko ne y'a ɲɔgɔnna f'u ma o ne ko alaikum o kuma o b'a yira k'a fɔ ni kafiri n'a ko assalamu alaikum o kuma i b'a fɔ alaikum n'a y'a fɔ kan wɛrɛ la tubabu ka bonjour i b'a ɲɔgɔnna segin a ma bonjour bonsoir voilà i b'a ɲɔgɔnna segin a ma naam wala yusannu salamu u tɛ salamun kɛ sunna ye ala li musalli seliba kan mɔgɔ min bɛ ka seli ka salamun bila o tɛ sunna ye o tɛ hali mustahabu ye dɔw yɛrɛ k'o kɔnɛ yɛrɛ don mɔgɔ min bɛ ka seli i mana salamu bila a bɛ jaabi cogo di a bɛ jaabi cogo di ka n'i yɛrɛ sɛgɛn k'a fɔ i bɛ salamu bila seliba la ayiwa o cogo kelen don lahala dɔw bɛ yen ni mɔgɔ bɛ o la i b'a to yen mɔgɔ min sugulalen don kuranɛ kalan na kana salamu bila la kana salamu bila la mɔgɔ min sugulalen don ni kuranɛ kalan ye a to yen tɛmɛ walima sugulalen don ni zikiri ye kɔlɔsi b'a bolo walima hari kɔlɔsi t'a bolo a bɛ ka zikiri kɛ n'a bolo dengɔnni ye kana salamu bila la parce que n'i ye salamu bila la n'a ko a bɛ salamu in tigɛ vraiment a b'a degun a bɛ se k'a ka zikiri yɛrɛ ɲagami a bɛ se k'a ka zikiri yɛrɛ ɲagami mɔgɔ ka i hakili to o la dɔ sɔgɔlalen don ni kuranɛ kalan ye walima sɔgɔlalen don ni zikiri ye kana fɔ i bɛ salamu bila la awa a to yen n'i ye salamu bila la i b'a degun janko i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u b'a fɔ u bɛ musafahatu kɛ musafahatu ka ɲi i n'a fɔ o bɛna fɔ ɲɛfɛ nka mɔgɔ min bɛ zikiri la walima a bɛ kuranɛ kalan na n'i y'i tɛgɛ don a bolo ayiwa i b'a degun dɔɔni dɛ surtout yɛrɛ ni kɔlɔsi b'a tɛgɛ la a bɛ zikiri la e ko i b'i tɛgɛ don o bolo a bɛna obligé de ka kɔlɔsi don numan tɛgɛ la bon ni min cogo dɔ yɛrɛ i ka kɔlɔsi yɛrɛ bɛ bin o la yɛrɛ k'i ka wurudi bɛ ɲagami o kuma ni mɔgɔ min bɛ kuranɛ kalan na a bɛ zikiri la i k'a to yen kana salamu bila la nka o ni seliba bɛɛ lajɛlen an bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen bila hukumu kelen kɔnɔ parce que kɔrɔ ni maa o maa sɔgɔlen don ni ko dɔ ye
abel la halam na ka gele aka salamun jabi iba toy na'am wa idha sallama wahidun kunni mugodo ye salamun bla minali jama'ati kabini jamala ajiza anhum abe wasa to bela jilema aw jama be ka tama ɲɔgɔn fɛ kelen ye salamun bila aw la o be aw tɔw bɔ n'aw bɛɛ kɔni y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ o de kaɲi n'aw bɛɛ salamun bila o de kaɲi mais ni mɔgɔ kelen y'a kɛ ayiwa o be tɔw bɔ o be sunnaya ayiwa bin ka bɔ aw bɛɛ lajɛlen kan wa kadhalika o cogo kelen do idha radda wahidun ni mɔgɔ kelen ye salamun segi minhum kabini jama la ayiwa o fana be tɔw bɔ dɔ tɛmɛtɔla ko assalamu alaikum mɔgɔ kelen ko wa alaikum assalam o y'a ka sɔrɔ jaabi a ka salamu jaabi har ni mɔgɔ wɛrɛ ma kuma a bɛ wasa mais min ka ɲi aw bɛɛ k'a jaabi o de ka ɲi aw bɛɛ k'a jaabi o de ka ɲi parce que o de bɛ sababu kɛ kanu ka vraiment a tigilamɔgɔ fɛn tɛ jigin a kɔnɔ fɛn tɛ jigin a kɔnɔ aw bɛɛ k'a jaabi o de ka ɲi nin tɛmɛtɔla aw jama sigila ko salamu alaikum bɛɛ lajɛlen ko wa alaikum salam vraiment a bɛ fɛn dɔ santé a yɛrɛ la quoi mais alaikum salamu alaikum mɔgɔ kelen dɔrɔn de y'a jaabi jama la a bɛ se ka sababu ye ka fɛn dɔ don a kɔnɔ ma silamɛya ko an k'o éviter fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ sababu ye ka fɛn dɔ don mɔgɔ kɔnɔ silamɛ i kan k'o éviter na i n'a fɔ alakira yɔrɔ yira na sallallahu alaihi wasallam ma ni mɔgɔ kelen kɔni y'a jaabi a bɛ wasa mais n'aw bɛɛ y'a jaabi o de kaɲi n'aw bɛɛ y'a jaabi o de kaɲi mais ni mɔgɔ kelen fana y'i jaabi kana ko i bɛ tɔ accuser ni mɔgɔ kelen y'i jaabi walima ni mɔgɔ kelen ye foli kɛ aw kana fɔ a bɛ tɔ accuser o fana bɛ na ni ko wɛrɛ na'am ma ala k'an bɛ sababa ma ayiwa fasuli in ka ja dɔɔni an tɛna se ka a bɛɛ di walanda kelen na insha Allah an bɛ bi ta bila yan nɔ n bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ala ka diinɛ in faamu cogo ɲuman ala ka di an ma ya rabbi ala k'an bɛ sababa ma ala k'an kanda salamun bila kaɲi kosɛbɛ kosɛbɛ ala kira ko an tɛ kɛ muminu fiyewu fo an ka ɲɔgɔn kanu o tuma an bɛ ɲɔgɔn kanu ni sira minnu ye ala kira sira damadɔ fɔ a la a sira dɔ ye ka salamu bila afsu salama ko an ka salamu jɛnsɛn aw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ sababu ye an bɛ ɲɔgɔn kanu a dɔ ye tuguni ka ɲɔgɔn sɔn an bolo ka se ɲɔgɔn ma awa o fana ala kira ye o fana fɔ a ka kumakan dɔw la sallallahu alaihi wasallam kuma ni maa o maa n'i bɛ foli kɛ i b'a ye i ko bɛ diya mɔgɔw ye mais maa o maa n'i tɛ foli de kɛ i tɛ mɔgɔ fo walima ni mɔgɔ y'i fo i b'a kɛ i n'a fɔ mɔgɔ min fo a bɛ kɛ sababu ye ka i ka ko dɔ bila mɔgɔw kɔnɔ o ye an yɛrɛ ka société n'i y'a jateminɛ dɔrɔn mɔgɔ n'a bɛ foli kɛ i b'a ye vraiment hali denmisɛnnin min a bɛ mɔgɔ fo i b'a ko bɛ diya mɔgɔ ye mais min tɛ mɔgɔ fo i b'a ye hali n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ ɲɛnama don i b'a ye a ko bɛ fɛgɛnya mɔgɔ bolo dɔɔnin an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ala k'an bɛ sababa ma ala k'an kanu don ɲɔgɔn na ya rabbi ala ka an sabati ya rabbi اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم فصل كن فتن بانجي الابتداء جوبي بالسلام تسلام سنة كن السنة ورده أساغندي فرض كفاية كن فرض كفاية وسندم فرضا وصفته سلام ولن يمغو أن يقول للمبتدئ جوبانا أنت السلام عليكم أو سلام عليكم والمانتي سلام عليكم ويقول الراد ساغندانا متني وعليكم السلام ولما السلام عليكم ويكره تقبيل اليد وكيت امرانزه ندين قونيني كان كيتن سمسمو في السلام سلام ولني ولا يسلم انت سلام ولا على اهل الاهواء ينكل من دون كونن كما قال المعتزله قوم معتزله والروافد ارى روافدن ولا على اهل اللهو انت السلام ولا سانجن دون كونن كما حال تلبسهم ان يغمل لها لنا به تسانجي يغواري بريمبي كلاعب الشطرنج قومي شطرنج جيانا قومي دامنوغو مثالي ليا
wala yabda'u ahla dhimmati anta laydun dunkonu kahir laydun dungun anta kunjupana bisalami tisalamu wa idha bada'u iyagana salamun jupa idha radda alaihim aw salamun saganiya bighairi wawin agamati wawiya awtini alaykum anta salamu kapai wala yusallu salamu inda salamu nyana sunnai ala musalli sallanan kamma sirbe wasallina salamu warai kim sunnai bal kenta qabaybe wa idha sallama wahidun sirbana gana salamu wara min al jama'ati gilli jama'a ajza anhum aw wasna kutuma an qisukana ko yasirni wa kadhalika kimwani idha radda wahidun sirbana gana salamun sagandi minhum gilli jama'a aw wasne me suna jabin da yakin yasirni لكن أودواننا أرنو جمل سوابي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.